Balimao Annakuma, très très urgent, très très bonne nouvelle et beaucoup de surprises. Mais attention, il y a aussi des complots que je vais dévoiler aujourd'hui. Mali et Burkina Faso, des bonnes nouvelles. Aujourd'hui c'est dimanche 19 mars 2023. Maliens ont une vidéo partagée, Burkina Faso a partagé. Mali Sourassou ni Burkina Sourassou, les militaires maliens et les militaires burkinabés vont désormais faire des opérations conjointes. C'est fini pour les terroristes. Les chefs militaires maliens sont actuellement au Burkina Faso. Mali Sourassou Nyamoko Bebe Burkinabi. Sado Kamara Boraï, awa ana dripa, ana chef d'état-major frappé Burkinabi. Mettez là la vidéo il a oula. La bonne nouvelle. La deuxième bonne nouvelle, oui, quand il y a des Maliens qui ont été ko Maliki Diaw, colonel Maliki Diaw, Katara Moscou, ou ka rencontre parlementaire de colonel Maliki Diaw Tara non. La troisième bonne nouvelle, emballement Tamachekou, on devait ka bon Mali fan bébi, a chia bé, Gamouka chiaou, et les belou reka chiaou, ali ki dalaka kou menyoanye la bi. Ko vraiment kanga ben, Malien ou nouvelle demande pas de mena photo au fana ira aoula, ka ira aoula ka fo. Les immigrants, les jeunes immigrants, Gamouka chiamoro, ou bora bika, Tamachekou bora ka ladje bado kebi, Mali norla, ko vraiment ko asimi de Mali solution ni. Bet kera frasila, qui dati tout frasi ko fait. Allez, rebelu beka tera frasila bi. Malien. Et puis, bonne nouvelle, ça m'a fait du le ministre de la Jeunesse et des Sports, Moussa Atayer, allait faire une manifestation, allait faire la Badoke Palais la bi. Vraiment, Koko Beka Boka Assimi soutenu. Gamouga Moronu, les immigrants, les immigrants et alliés, au Moro Bora, Ameno Boko Ira, Oberadjena, Aouname Djekoula, Djenyon Afeka, Fo Ongena, comme Mali Chia Bedi Kilingi, Chia Olumate Mali Korobi Aïe, Moro Rebe Kanakana, Malion Blanyorona, mais Bi, Gamouga Chia Moro Boraka, exemple il avait ça c'est le ministre des Sports. Ni Moussa Atayerdi, aye Jamala Bobi, ko Beka Assimi soutenu, a photo fla orla, alors il y avait Assimi photo là. Ça c'est le ministre de la Jeunesse et du Sport. Et Mali politicien n'inganga aufra, ni Erebeldi, ni nous ne marfata, mais nous ne beka Bobi, koube ça Assimi no fait. Ah Assimi, alaka bargadou ila. Maintenant, oro te benoko fait kabala, anyo le fana konambeta ambisi. Awa gamu fana ka chiamoro, na be fo ko les groupes des immigrants et alliés. O moro fana la jele badoke. Comme bébé beka Assimi soutenu, Assimi beka soutien sur fan baby. Moktika ou fana bora, premier ministre Sogel Tara, Moktika kokono koube sa, kote mogore feni Assimite. Malion, awere kan yorlaje. Ni gamu fana ka chia mogodi, ou beka Bobby, kam Assimi de photo ta ki yerana photo flène. Ni fana kera Mali nord de la vie. Ça c'est fait au nord du Mali. Ni gamu ka chia mogodi, on les appelle les immigrants et alliés. Agnatou photo là, Assimi photo ba flène. En balma tamachekou de beka bouli, Assimi non fait bi. Aga jamfa tiena koy Mali politicien aga jamfa muna ba tiena mena ate marché koy abe fait kataka noro mo mina kabe Mali kera tenya koy donc malien agnon information fana soro amena information tellement do fana fo onyena anye information do soro 600 quand le secrétaire d'État américain Anthony Blinken katara Niger ay kuma na mede katara Niger 150 millions de dollars. Ou bien CFA milliards bichegi ou bien milliards biolomblani doni. Kotaro di Niger ma. Ou bien ka warde di Niger ka ko sankise Farasi Amérique pour que Niger kana songa fara malikam. Parce que yaye Niger soit signé mo bolla kana malla ou te fe o ka ketuwasi. Américain français ou be boli la. Ou bolla Américain ga secrétaire d'état tara ay wardi. Américain ko tuguni Kolu ka bazu be Niger de kawa kube ka Mali korosi. Pre ay ni Europe tike ka ti président Assimima. Niger Américain nga cheya fode le secrétaire d'état Anthony Blinken nya fode. Ko irisu be ororo ko olu Américain ko foka dien wuli ko lu tuski ka irisu la je ko ka tara jamana do kanga. Oba ira ka fo kali kele ama ali kele damine folo. Mais en a position kay parce que le fait que bébé aboka Assimi soutenu bi o yesi nyuma badi. Dans la continue de Assimi soutenu. Donc, président Assimi, il veut dans ce courant mitasa quand il est. Ni mou kumanadro marto ta ko nyinkari. Ni mou kumanadro président Assimi marko ke ko nyinkari. Faut ite bala. Donc malien o te menoko fe kabala. Anye information tellement do soro fana o yele kodi. Ko français de wula ka kule malien ni yora je yele ba korodi.
Français de ma coulé ko Air France tena malila blé. Oh non non non, ni Air France nana malila. Non non non, o tise ka ben parce que ko Malien ko président Assimi Keleme ko kataka ou ka fenga courant ça radar courant même Mali bolo ani système de défense même Mali bolo. Mum se ka avion jigi. Le fait que be Mali bolo, France be ka propagande de ka galon ticket yoro nya fait. Non ko be Mali bolo ko Air France mo ko kutena ko lube ko oluwa ko ka avion tese Mali kono o mana kano kono shuta ka fo mun ka fo. Américain on de bora ko ko lu ma fo ko mo ko kana ni ka avion inde américain ko français o ma ko Amérique ma fo ko mo ko ka avion na Mali la de ku ko de ko ni ka avion be do Mali kono kiki sera assimila France be ka kuma tura i ba galon tege o Mali atula ni be galon tege doctorat indo ay ta France américain ko lu ko marama fen do be Mali bulu ko mo ni be do Mali espace wo degele me muna folo ka taga do i ka jamana sanfela la ki i ka sanfɛ legelege ka i ka jamana espionner Assimi ye prévu de ira ou de la ko ka avion do faga Niger ka do Mali la Assimi ya photo ta ka tuma ko ka dabla donc américain de ko sisan ko ni mo do Mali la ko ni mi sara Assimi la kaiwa ko ni ko i ka avion soro ko oh France ni était bun be dron ka Mali to ko tieni mais akara Mali ya wulu donc Malien ametema orola o temene ko fe anye information kura do ay information do sur 100 ka nyafo bela jelengena ko uye comment on appelle là président Poutine Vladimir Poutine Malien ko Poutine ye sharia kura do ta ko irisi ka surasu be ka opération mi ke Ukraine ko ni irisi ka den fen bora ka manana ka fo irisi ka armée ma ibe sa wolonvla kaso de ka awa amani be bika président Assimi inyata la jamana shima delika jo a damina joli ka damina démocratie mais là ko fana prévu yo la bi vidéo en kada partager bien be ka so donc Malien amena do anga information konana vraiment awa Burkina armée fana victoire baudi ki ametla ko be fana ko fait donc Malien amena do nouvelle folo mi nanya damina noyi Malien ka fo bela jelengena anga information folo o jumenye Malien terroriste ka ko bana pew Mali surasu ni Burkina surasu ko yo tege di nyogoma ku bebe wuli ka kɛlɛsen kura dɔ de ta mena yira aw la bi dimanche 19 mars 2023 Burkina surasu Mali surasi ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ Burkina là où je vous parle u bɛ ɲɔgɔn ɲɛw la u ye papier signé awa ku mina baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ awa vidéo filɛ mena vidéo bɔ aw na an bɛ jɛ ka vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ on dit bravo vraiment au président Assimi bravo au président Ibrahim Traoré vraiment volume kaɲi baara taabolo kaɲi Malien an kana désespérer dɛ mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ka Mali la gosi ka t'u nɔrɔ Faransi la ka taa Faransi sen minɛ k'i nɔrɔ Faransi la ka Faransi ka gulokiba minɛ a y'aw kɔlɔsi la fasoden jugu de don i ni Assimi cɛ gɛlɛla cogo cogo a ma se i ka t'i nɔrɔ Faransi la Faransi tɛ solution ye Faransi tile kelen ma kɛ Mali fɛ awa Faransi tɛna kɛ Mali fɛ donc Malien vidéo in filɛ n bɛna vidéo in bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali ni Burkina Mali surasi ɲɛmɔgɔ le chef d'état-major des armées o be Burkina an bɛ yɔrɔ na ko bi o ni Burkina surasi ɲɛmɔgɔw u bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn ye bi vraiment a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ donc u b'a yira u bɛna opération de daminɛ san nɔ u bɛɛ bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ on va dire vraiment bravo à l'armée malienne et à l'armée burkinabé aw ne an ka jɛ an ka najɛ ɲɔgɔn fɛ. L'armée malienne et celle du Burkina Faso mutualisent leurs efforts. Elles multiplient des séances de travail dans le but de vaincre le terrorisme transfrontalier. C'est dans cette dynamique que le chef d'état-major général des armées, le général de division Oumar Diarra, s'est rendu au Burkina Faso pour profiler davantage les stratégies sécuritaires avec son frère d'armes du Faso, le colonel-major David Cabré, chef d'état-major général des armées du pays des hommes intègres. Le premier acte des échanges s'est déroulé dans la salle de conférence du futur département de l'opération dénommé Cap de Goudeux, qui sera mise en place très prochainement. Les officiers militaires burkinabés et maliens ont ainsi saisi l'occasion pour montrer leur détermination à œuvrer sans relâche pour mettre en déroute les groupes armés terroristes en vue de restaurer la quiétude. Cette visite se situe dans le cadre de la poursuite de la dynamique enclenchée entre nos deux pays et nos deux armées. Et cette visite fait suite à celle du ministre de la Défense du Mali qui a eu lieu hier et qui a annoncé cette visite. Et elle nous a permis aujourd'hui d'échanger sur les concepts des opérations que nous avons réfléchi depuis l'année passée et leur mise en œuvre. Et il s'agira de voir de façon pratique comment nous allons
conduire les opérations conjointes le long de nos frontières communes pour éradiquer et neutraliser l'action des terroristes. La lutte contre le terrorisme, les combats dans les derniers retranchements, les combattre jusqu'à ce qu'ils sachent que les États existent, vraiment au bénéfice de nos populations. Donc nous partons vraiment très réconfortés. L'accueil que nous avons reçu ici, les échanges que nous avons eus, et c'est vraiment encourageant. Et nous sommes optimistes. Il n'y a pas d'autre chose, il n'y a pas d'autre solution. Nous allons venir à bout de ces menaces-là. La signature de procès verbal sur le cadre d'échange a aussi marqué les travaux. Les deux personnalités militaires ont également salué la clairvoyance et le leadership de leurs autorités respectives, avant de convenir sur la date du 31 mars prochain comme début de l'opération Cap de Goudou. La visite de courtoisie chez le ministre burkinabé de la Défense et des anciens combattants a bouclé cette mission du chef d'état-major général des armées. Voilà. Ko le kalon le bisabani kele ko ubena opération na ka opération to de ko Cap de Goudou. Cap de Goudou. Mali di Burkina Faso ube yala ka terroristes nyini alnu dona menemene ngula ube je kufa. C'est fini pour les terroristes. Maliens, bravo au président Maréchal Assimi, bravo au président Général Ibrahim Traoré de Burkina Faso. Barabana siksi barabla. Oyo oroye anyo taroma amo blay ka tlaga nya fo nya tuguni baraw kan volume tableau kan. Anya information tellement no fana soro ko colonel Maliki Diaw, le président du CNT, Qatar Moscou, vraiment on va faire bravo, bravo, bravo et bravo. Donc, amen Europe na boko ira bela jena. Maliki Diaw, Qatar Moscou, a Europe la Malion, anga Django la Django fait. Au rendez-vous de Russie-Afrique, le Mali répond présent pour défendre avec extrême précision les intérêts du Mali. La défense de ses intérêts, le président du Conseil national de transition, le colonel Malik Diaw, portera la voix du Mali lors des conférences et sessions plénières en faveur de la deuxième conférence parlementaire internationale Russie-Afrique. Le président de l'organe législatif de la transition, le colonel Malik Diaw, fera connaître les idées et principes du Mali au milieu des partenaires et experts de plus de 50 ans. Ce qui s'y a bénévé qu'à Boka président Assimi soutenu bi. Maintenant, imaginez Aoula, Malion et billet dimanche 19 mars 2023. Mali politicien n'a ni droit aucun Assimi de Medi. Aïe, balade. Donc, maintenant, il y aura Boka ira au Bela Jelena. Vraiment, on dit bravo, bravo, bravo à nos frères les immigrants. Il y a une information tellement de France ko ou kouyen anga mokoka saraounuka baouchouin. Le groupe autodéfense des immigrants et alliés, Gatsia Moro, Ani MSA Moro, Koutara Kata Terusu Genkou, quoi, Kamoroka Michou, Betaï Febaboulouka, Bemeneka, Beda Tigouma. On dit bravo vraiment aux combattants de Gatsia, aux combattants de MSA. Donc, Malion, au refait, amena bo, ambe imagine, au Beladjena, ambe Jakara de Norofe, ko Gamouka Chia Moro, au lieu de Tamashekouye, Tamashekou, nous voulons, ko les Tamashekou, nous voulons, ko les immigrants. Au immigré moro de Borabi, Mali Koronfan Bebi, ka manifestation ke koube Assimi de fait, Mbalima ou Aunangola de Norofe, ni Mbalima Tamachekou de tanto, Agnatou photo là, avec fait encore des groupes immigrants et alliés, nous photo de Assimi photo de flèche tanto, donc, ko vraiment, ko koube fait quoi Assimi de Kaké Mali président, Agnatou là, donc Agnata là, voilà, donc, tu vois, Assimi est belle à faire, où il y a une bauke, qui Mali Norfan bella, et puis, au moment le ministre de la jeunesse et du sport, Moussa Ak Atayer, Abara Lebe et Rebel Simarila. Mais malgré tout, Moussa Ak Atayer est à saluer. Wallah, il n'est pas qu'un ministre de la jeunesse et du sport. Avec un genou encouragé pour l'armée malienne. En même temps, il y a un bado que malien, il y a un flène, à semaine flaorola, à un djanga la fait. Le ministre de la jeunesse et du sport, Moussa Ak Atayer, a fait, voilà. Nia allé ni Assimi de tantôt. Djamaba de Bora. Vraiment, aïe saloufa, aïe abela de l'enyabala. Voilà, Moussa Atayer, n'y a des photos ya orola. Donc, n'y a photo fana ya orola. Voilà. Le ministre de l'administration territoriale, au fana koubena, Ablaï Maïga, colonel Ablaï Maïga. Oro te venon fait kabala tuguni, ni Moussa Atayer est recyclé. On dit bravo au ministre de la jeunesse et du sport, Moussa Atayer, Barakaï, Volumu Kaï. Vraiment, on est très content
Barao yere nyana, bara nyana yere. Donc, c'est à quand c'est samedi 18 mars, cette tenue, la journée de mobilisation patriotique, d'engagement de la jeunesse malienne pour soutenir la transition au palais des sports. Donc, nous n'avons pas mon plein, nous Moussa Atarake, à quel palais des sports, la Abela Djeleaï. On dit merci encore. Donc, Maliens, Mbali politiciens, n'ayons nié, ni ganga akili dauma, aka kele banjo, aye na nga farango nga asimi dene. Transition benya, choua mina. Ora te menonga feka bala. Anya information bela de l'isro. Donc c'est ça, amena do information diru yere de kwana sana. Malien Francis Malulabi. Un d'abord, Francis Bora ka koule, koluka avion ko Air France tena malla. Américain ko koluma foko moko ka avion. Américain na ira. Comme missile mou mese ka avion na bi. Non, je m'excuse. Système de défense même Mali bolo, tabi se ka avion na bi. Nous ba fama ko le système de le système Pansir. Pansir risou la di Malima. Donc comme Mali bolo, américain ko lu code ko ni be do Mali territoire là qui sera assimilé. Comme ko ni dona ka sera ni sera assimilé, ko Mali missile bi se ka la jigide. Français de fleur ko yelema kan galon tike ka propagande ke Malien ko non ko lu avion yere tena ambli ama foko mo avion tena malla koy ama foko asimi bina na attaque mo siga avion gushi a fora de ko ni be do iki sara malla o degele be muna kana anga espace ka espionner nu ka avion ye o de bana o teke malla bli magoro meni galon teke bela franciga o be ka grève ke dongo do kute makoro fe franciga makoro nye dictateur adike makoro tra ka taka retraité mo ka papier ko o adopter ka soro mogo be ka manifester kute papier mon fede Macron tra ka diagoya passi ka dictateur yake o ro ko président Assimi ni be fangala il faut vraiment ibi febebe jamana kisi ta o sra fe donc malien o ro tebe ko foka bala anyu ro foka no ko bo ola donc américain yere bora olu ya ira ka fo ko système me Mali bulubi nous va fama ko pansir a yoro sebe be yoro la mena américain ye rectification mi ke américain ya ira limi ke ko français be ka galontika a yoro sebe ne fla yoro la les États-Unis confirment le surarmement du Mali. Washington estime pour sa part que le système de défense Pansir a probablement été déployé au Mali seulement pour contrer l'utilisation des drones des djihadistes. Ko ni ay ko Assimi ni ta kaya tari terroriste ko nu kele aw ma France ne te terroriste jatige kun donc américain de boraka fo anyata la ni misiri ne be Mali bulu ni nga farnde voilà ni système de défense de be Mali bulu donc Francis Malulabi Francis Malulasini awa ko be ka ke a CPI taga meno woro fra détail fo abla jelena ou ye CPI taga fe ke Francis de ba be ko fe Francis bora Angleterre ma medro CPI mo ye mandat d'arrêt da président et président Poutine ka awo te Poutine no fe de ou be Mali surasu de no fe ou be kol de bele nya fo be sikaka ou be ka Mali surasu de bele ou va ira ka fo ni aye aw jigi ye Poutine en fait ka mandat d'arrêt da de ka donc am se ka da aw ka ali chete ba fa ka be bloqué de Maliens anga restons mobilisés ou be ka on de bele tanto mbe ka tien de fo nyena mais restons mobilisés bien dimanche 19 mars 2023 Malien Chikana Hami, anga transition deme tuko nyumana, katla ka ira awla tukuni ka fo, awa kodo be ka ke, anya information teliman do soro. Ka nye fo président Assimi ambo ka dama vocal doyi. Donc, ko irisu ka président bora, ka yan filmon tikilingi. Donc, aba klito o yoro la. Anya metuni, anya ye nouvelle la. Attention. Anya ye nouvelle faratukuni. Ko Amérique au même moment américain ga Chilien tagara Niger au même moment aywa tubabu dugu fefebe Mali kono ou be ou ka ambassadeur ou chargé ay nyoro fo Assimi ngena de ametla ka de adama vocal doy donc américain ka che tagara américain ka secrétaire d'état ou tagara Niger ay kuma munu fo mina kuma kan kala aw na me je kala de nyongo fe donc malien impression, surtout quand il transporte un des plus hauts personnages de l'État. Anthony Blinken a rencontré ce jeudi son homologue Assoumi Massoudou, une manière de réaffirmer le positionnement américain au Sahel. Blinken a annoncé 150 millions de dollars en plus d'aide humanitaire, d'aide au développement et bien sûr le maintien des accords sécuritaires. Les États-Unis ont notamment une base de drones dans le pays. Tout cet argent doit servir à empêcher la violence de se développer. Le ministre a évoqué le total de nos investissements dans ces projets qui eux aussi sont très importants pour éviter
que les gens basculent dans l'extrémisme ou le terrorisme, et il y en a pour des centaines de millions de dollars. Le Niger, pays stable et ami. Cette présence américaine illustre son intérêt croissant pour le Sahel et pour la surveillance de Wagner au Mali voisin. Partout où Wagner se rend, de mauvaises choses tendent à arriver. La violence que ce groupe engendre est une épidémie qui se répand parmi les populations dans les pays qui ont choisi de travailler avec lui. Et Washington veut l'empêcher en s'impliquant d'abord par la surveillance. Illustration très récente. La FAA est l'agence de supervision de l'aviation américaine. Donc, on va dire que Américains ko be Niger mais ko ou be ka Mali kolosi ko irisu ka surasu be yoro ko yoro mai. Américains donc ça veut dire que président Assimi ambe sigaka I aklito iyera la. Ambe sigi kuma ka président Assimi I aklito iyera la. Ambe ni be fana tuguni oui kuya ambassadeur do nommé ko américain to dugu bela jele kuyu ka ambassadeur changer nu yo ko kayoro do be fa ka plan o be fa ka koro de ko odugu la mbo woro ni ka dama vocal do aka partager djembe ka soro ko Nazara fait be Mali kona o a dugu tlanche be a to dugu tlanche be o ka ambassadeur changer ama fo président Assimi na aka aklito ayera la bien dimanche 19 mars 2023 ni tubabu ye kan ke dro ka ambassadeur yelema dro ou benani mo fe fa be service secret bi me ka tien fo Amérique ambassadeur changera Angleterre ka ambassadeur changera Australie ka ambassadeur changera Portugal fana ka ambassadeur changera ani Tanzanie mais o Afrique du donc yo o jamana nani be u ka ambassadeur changer ama fo président Simingena tubabu ka kele a te ban fo ka jien wuli ka fo ko no sisa hakili sigira an gaina ama gaina hala ma kele damne folo awa u kele mu fle ko ambassadeur changer an ko sangere la de yaro événement be ka tugu nyogon ko au même moment Amérique secrétaire d'état tara Niger tara wara badi Niger gouvernement ku gona gere malla ko Wagner ba on fi ko Amérique ko ko te fera Wagner wu nyana awa ku be Niger be Mali kolosi ça veut dire que nous matade abe nous kungola toujours ko Assimi bi se ka gere mbo fanga la des moments à un autre ou akila ku bi se ka Mali sur toujours donc Mali kera sa sogosude dugabe yan fait surgu fana be yan fait bebe ka Mali blessé ça président Assimi et debi aklito hier là ibi aklito hier là Vladimir Poutine système ke Poutine meno oro kala malien den bela jelu kala ja aye ni oro nyafo président Assimi ngena aka aklito nyoro la de amo oro fana ka dama vocal doye pour que ka différencier ka bonyona malien ka famia mune be ka mune kay Mali ma bi donc malien président Assimi awa to munu ka ambassadeur chargé fe yoro ko do bu kono ala kan kisoma donc malien ka nyafo président Assimi ngena très urgent ko Poutine fleka et mesure kura do ta mogo ni faso de jugu ye irisila munga nga daika président Assimi mogo na faso de jugu ya ke ay Poutine ta ngona si de kala Poutine ne mun fo malien bien dimanche 19 mars 2023 irisu ka présent aye sharia kura do ta faso de jugu contrôle la aye ne kuma la mede ako a sebene flower la aye aketo mba oro bokaira awla 100 une nouvelle loi signée par le président russe Vladimir Poutine prévoit des sanctions pouvant aller jusqu'à 7 ans de prison pour ceux qui décriminaliseraient tout participant à l'opération militaire russe en Ukraine. Donc, comme Moro, ni d'offre irisuka surasuma. Quand l'armée ne monte pas en puissance, quand comment le faut mais armée baragale abulu abi mine ki don kasula fo sawolo vla président Assimi jamana te marani jamana shite marani ni kareseli jamana be marani ni be wuli ka jodi o exemple flo fle amno boko ira ala a video fle malien on ne anga janga ni video la jenyo fe jamana sima jon démocratie ibe wuli ki joki chesir de sinon biga jamana ci bulu de on anga nyor la me. Est-ce que vous avez déjà vu un seul pays dans le monde qui ait démarré son développement avec titre de fin de parcours, pas de début de parcours? Et je voulais vous dire ceci.
les États-Unis d'Amérique. Qu'est-ce qui a fait le développement des États-Unis d'Amérique? C'est l'esclavage. Voilà. C'est l'esclavage. Et les États-Unis d'Amérique, non seulement c'est l'esclavage des Noirs, mais aussi ils ont assassiné les Indiens pour récupérer toutes leurs terres. Voilà. Ça, c'est la démocratie. Voilà. Les Français, ces 3 empereurs qui, après la Révolution, ont pris le pouvoir en France. Napoléon Ier, Napoléon II, Napoléon III. Est-ce qu'un empereur, c'est une démocratie? Et les fondations du capitalisme français, c'était au 19e siècle. Oui, non? Prenons le cas de l'Angleterre, qui se prévaut de démocratie. La reine Victoria, c'était une femme, mais une maîtresse femme. Voilà. Donc, Malion, voilà. Comme Viro Djena, Amen Blanc, Abela Djele Mede, Oluwa Jamana ou Johnny ni Geleyan ouye. Jamana Site Jo, Adamina Kabek and démocratie, à Jamana Jen Kukuluka, make a chain de fire. Nous ko baw de ke ko jamana o jo président Simi ni be Mali sauver a sauver ni ko gibe to wula me ko fende fe Mali arranger bo de ke nous me ko jamana makoromata papier diagoya signé ka soro ali français fled français be semaine kelema dongo be bokata manifestation na France 24 tabo RFI tabo ou ne nogolem pala be en l'état là français be ka bo dongo do kute makoron fait ay taka Facebook sans fait aba ye fambe mais autour bo ou bien Mali taw de bo donc a fanyana an yɛrɛ président Simi kana to wula mɛ dɛ i ka jamana mara bɛ ɲa cogoya min na o de kundo malien vraiment ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye an bɛ dugawu kɛ ala ka président Assimi ala ka barika don a ka fanga la donc an bɛ ɲɔgɔn bolo an ka karamɔgɔba Cherif Cheikh Tiyami Aidara kabako furatigi furudimi b'i la ɛrɛnimi b'i la diabète b'i la tension b'i la ni ye Cherif Cheikh Tiyami Aidara ka kabako fura ta a b'i ka bana ban pewu a ka numéro 78 78 03 03 vraiment an ka transition mɔgɔw dɛmɛ an bɛ Ousmane Seri Manan Aidara fo Bouye Aidara an fa an b'a fo an bɛ Seko Lasana Kane fo Segukaw ka belebele Mayi Watara an b'i fo an bɛ Imam Goyita fana fo ani Dukure Imam Dukure an b'o fana fo en même temps an bɛ Mali chrétien Mali Soma Mali Donsow an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ala ka barika don Mali la a bɛɛ ka président Assimi dɛmɛ yan'an ka bɔ kuma la an bɛna kuma kelen fɔ a y'a hakili to nin yɔrɔ la dɛ ko président Assimi bɛna an ka constitution kura bɛna sigi k'a bɛna bonya da Mali ladaratigi Mali ɲɛmɔgɔ Mali ladaratigi bɛɛ ka bɛɛ bonya don a la Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw Mali Soma Mali Donso Mali mɔgɔba bɛɛ président Assimi bɛna an ka constitution kura yira aw la ni ala sɔnna ma lundi mɛ nalen n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 20 ma aw bɛɛ ka Assimi dɛmɛ Mali kura ka jɔ o de kun don bi ye dimanche 19 mars 2023 ni cikan de kun don que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le président